Tile Kibaru fɔlɔ ta, a sura 4, a verset 10, ko Jabɛz ye Ala deli nin cogo la. A ko: Israɛl ka Ala, ne bɛ i deli ko i ka duba ne ye ka ne danyɔrɔ bonya. O bɛ taa ɲɛ k'a fɔ tuguni ko a ye min deli Ala fɛ, Ala y'o kɛ. I b'a fɛ Matigi ka mun kɛ i ye bi? I b'a fɛ Matigi ka mun kɛ i ye bi? A deli bi a ka dɔ fara i danyɔrɔ kan, a ka dɔ fara i kundama kan ɲinɛ san kɔnɔna na. I dɛsɛra ka tɛmɛ yɔrɔ minnu na, i na tɛmɛ yen kan Yesu tɔgɔ la. E dɛsɛra ka ko minnu kɛ sankɔrɔ kɔnɔ, i na taa ɲɛ ka o kɛ ɲinɛ san kɔnɔ Yesu tɔgɔ la. Yesu Ala denkɛ, ne bɛ i fo, ne bɛ i tanu, kamasɔrɔ i bɛ an lamɛn, i bɛ an jaabi bi su in na. Yesu, ne bɛ kuma i fɛ, dɔ fara anw kundama kan bi danaya ta fan fɛ. Dɔ fara anw kundama kan bi danaya ta fan fɛ. An caman dɛsɛlen don, an tɛ ka se ka taga ɲɛ, nka Yesu, anw b'a fɛ i ka dɔ fara anw kundama kan. An caman b'a fɛ ka furu kɛ, nka an tɛ ka se ka don furu kɔnɔ. Dɔ fara ne kundama kan, Yesu Ala denkɛ. Minnu mako bɛ den na, n'u ka kundama danyɔrɔ kɛra kɔnɔya ye, olu ka den sɔrɔ, u ka don denya kɔnɔ Yesu tɔgɔ la. Kɔnɔya ka ban Yesu tɔgɔ la. Minnu bɛ chômage la, dɔ fara u kundama kan, u ka baara sɔrɔ Yesu tɔgɔ la ɲinɛ san kɔnɔ.